Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèlew ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba TV News filɛbaw ka taa se Joliba FM lamɛnbaw ma, an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan. I n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira ka ban min ye an ka ɲɛmaw ye sa, u y'a kanu k'a fɔ an ka ye kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw ye, gafe minnu cari nanzarakan na sa, an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ ka olu bamayɛlɛmaw ye todunkan na. Laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ, ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen. O hukumu kɔnɔ sa, jɛ ka baara o de ɲɔgɔn bɛ an fɛ yan nɔ sa, min ye télé fan fɛ an bɛ Augustin Echubihi ale bɛ wuli ka jɔ la yen nɔ, Musa Ayidara a b'a ka seko n'a damayira yira sa, an balimamuso Salimata Wederawogo ko ale bɛ yen nɔ, Yusuf Sangare a bɛ yen fo ka na se Lamini Kulibali ma. Bi arajo fan fɛ sa, baaraw bɛɛ lajɛlen nɛgɛw olu bɛ kalifalen min ye Musa Sanogo la, kuma bara ɲɛfɛ sa min ye ne yɛrɛ Amadu Tolo, an b'an wakili don gafew la, gafe minnu ni olu bɔra yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la, an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen tuguni aw bisimila Joliba TV News ani Joliba FM fiɲɛsiraw fɛ kunnafoni gafew nin ye olu ye. Gafew bɔra bisa o hukumu kɔnɔ, l'essor ale kumana an bɛ tila ka an da don a la, les échos welewele a fana ye dɔ fɔ bi, an bɛ an da don a la fo ka taa se Nouvelle Horizon ma min ye journaliw olu kɔni bɔra sa, Nouvelle Horizon ale fana b'an bolo yan nɔ fo ka taa se min ye Echo ma, o fana kumana an bɛ tila k'an da don nin gafe ninnu na ka se k'a bamayɛlɛmaw ye. An b'a fɔ a ye tuguni sa ko aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An t'a bila dagirinde la koyi, an b'a daminɛ ni faso ka gafeba ye ni ale ye l'essor ye. A kumana wulikajɔ dɔ kɔnɔna la sa, min ye l'essor maaw ye u ka bi bɔli la sa, u y'a yira k'a fɔ ko kiiriko ale hakilina kɔnɔna na ka se ka kiiriko a ka kɛ sabatifɛn Mali jamana kɔnɔna la sa, k'a bɛna fɔ ko kiiribulon ko o ye a ka sira minɛ koyi, o tɛ dɔwɛrɛ koyi ko l'arsenal judiciaire ko o prend du volume, o tɛ dɔwɛrɛ ko min ye ministre min ni ale bɛ min ye kiirikow n'a bunakun bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔna la sa, ko ale de bɔra an ka jabara sira dɔ fɛ sa, jɛmukan dɔ kɔnɔna la ka laseliw kɛ. Laseli jumɛnw ko don min ye Mamadu Kasoke i n'a fɔ l'essor b'a fɔ la cogoya min na sa, ko a y'a yira a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko san kura min ni an denw bɛ o kɔnɔna la sa, ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi n'a ye sa, k'a fɔ ko min ye kiiriko kɔni bunakun ye i n'a fɔ l'essor bɛ k'a fɔ cogoya min na sa, ko a bɛna kɛ sabatifɛn ye i n'a fɔ laɲini o bɛ sira minnu kan, k'a ye nin ɲɛfɔli ninnu a y'a kɛ min ye Mali jabarani sira belebeleba o sanfɛ, ko a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ ye min ni Mali ɲɛmaw ni u kɛn bɛ ka o kalifa minisiriso min n'u kɛn bɛ k'o kalifa ale yɛrɛ la sa, n'o bɛ kiiri bunakun kan, ko o hakilina de kɔnɔna la sa, min ye colonel Asimi Goyita n'o cɛmancɛ fanga ɲɛmaa don sa, a ye danaya min ta k'a da ale kan ko ani a tɔw bɛɛ lajɛlen sa, k'a bɛ waati bɔ san tɛmɛnen kɔnɔna la sa, ko u ye wulikajɔ caman kɛ i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min sa, wulikajɔ minnu ni u y'u da don min ye kiiriko yɛrɛ ale bɛ sira minnu kan Mali kɔnɔna la, k'a jateminɛ caman ye a ko kɔnɔna la, Mali fantan ani naani ko don, ko o wulikajɔ min ni o kɛra i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa, k'o de nana wolo fɛn na sa, fɛn min ni u bɛ k'a jateminɛ k'a ye k'a fɔ k'an bɛna se waati ma, waati belebeleba don koyi, ko k'a sababuya kɛ kiiri tagabolo kan sa, ko Mali jamana bɛna tagabolo dɔw yɛlɛma, tagabolo minnu n'a bɛ kɛ sababu ye sa, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ cogoya minnu na n'a bɛ wele ko réforme majeure, ka kɛɲɛ ni min ye ministre min ni ale bɛ kiiriko yɛrɛ kunna sa, n'o ye Mahamadu Kasoge ye sa, a ka ɲɛfɔliw la a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye lutte contre cybercriminalité ko o jɛkulu belebeleba dɔ n'o ye pôle national ye, ko o bɛna sigi kiiriko bunakun kan min ye cyberkow tagabolow bɛɛ lajɛlen n'o ye jasira dɔw tagabolo ye, ko n'o bɔra yen nɔ sa, ko agence de recouvrement fana ko o bɛna sigi sen kan kiiriko o bunakun kan fo ka na se pôle judiciaire spécialisé ma. Nin bɛɛ lajɛlen kun ye yɛlɛmabolow ye, yɛlɛmabolo minnu don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa, ko n'a kun tɛ Mali
o tagabolo kɔnɔna la a tɛ Mali kiriko a tun tɛ o siraw fɛ bari an bɛ don min na i ko bisa ko o baaraw ko u bɛ k'a lajɛ ka olu sabati i n'a fɔ minisiri Mamadu Kasoge a y'a fɔ l'essor kɔnɔ a ka bi bɔli la cogoya minnu na u y'a yira sa u ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ani min ye kunnafoni dilanw ka baro kɛnɛ kan sa ko min ye wulikajɔ caman ye ko tiɲɛ don majɛ caman bɛ yen sa min ni o bɛ ka fɔ kiri bunakun kan don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko bari ko min ye camancɛ fanga okumu kɔnɔna ye fo ka na se ale ka minisiriso min ni o bɛ kiriko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kunna k'a sababu kɛ ministre de la justice don ni garde sceau fana don n'a bɛ wele ko Mamadu Kasoge ko a y'a yira ɲɛfɔliw kɔnɔ l'essor la ko wulikajɔ ni wulikajɔ caman bɛ yen nɔ don tɛmɛnlenw na sa u k'u ye wulikajɔ minnu daminɛ ko san kura in bɛna kɛ sababu ye o wulikajɔw u ka olu baaraw ka olu dafa o dafa baaraw kɔnɔna la sa ko a tɛ taa cogo si la a ka ɲɛfɔli kɔnɔna la l'essor la ko ni maa caman bɛ yen nɔ minnu n'u sen bɛ kiri bunakun yɛrɛ kan kiribolo ko n'i y'a jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko fɛn caman de b'a kɔnɔ hali ni k'a sɔrɔ a maa caman bɛ yen nɔ dɔnbaliya o tagabolo kɔnɔna la sa an b'u bɛɛ lajɛlen wele ko jugew ko bari ko tagabolo kɔnɔna la sira caman de bɛ yen nɔ k'a bɛ n'a fɔ min ni kalanso don kalanso min kɔnɔna la sa ɲɛmaa b'a la kɔmɔgɔ b'a la camancɛmaa b'a la ko o baara ni o baaraw kɔnɔna la sa bɛɛ lajɛlen ka bila i ka minɛn kɔnɔ yaasa kiriko ale bɛ se ka kɛ sabatifɛn cogoya minnu na ko o de kama k'u bɛna min ye so belebeleba dɔ ka o dilan kiribulon yɛrɛ kan sa n'o bɛ wele ko agence de recouvrement ko et de gestion des avoirs ko o baara min ko ni u b'a k'o sigi sen kan ko u sinsin bere belebeleba ye o ye Mamadu Kasoge n'o ye ministre de la justice ye Mali kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi a ka ɲɛfɔli kɔnɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko sɔrɔw ni dunko juguya o sira caman bɛ yen nɔ ko fɛɛrɛ bɛ na ɲini olu la o de kama yɛrɛ ko min ye conseil des ministres dɔ kɛra conseil des ministres min n'a kɛra octobre kalo tile 11 san 2023 ko da donna o waleyaw la ka se ka fɛsɛfɛsɛli ka o boloda a kɔnɔna la n'a bɛ wele ko examen périodique wagati ni wagati min ye Mamadu Kasoge ye a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la halisa l'essor kɔnɔ ko a y'a yira sa k'a fɔ ko o siraw de fɛ min ye cour suprême belebeleba ye k'a yira la k'a fɔ ko baaraw bɛna kalifa o tagabolow kɔnɔna la yaasa jateminɛba o bɛ se ka ye baaraw kɔnɔna la o jateminɛ minnu ko ni olu bɛna kɛ k'a bɛna kɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na k'u ma dan o ma koyi ko min ye Mali worodugu yanfan fɛ fo ka na se min ye camancɛ yanfan ka na se Mali fan dɔw ma a kɛn bɛ k'i da se Mɔti ma k'i da se Bamako ma k'i da se Kayi ma ko n'i y'a jateminɛ ko kiribulon kuraw ko olu bɛna sigi yen nɔ ka sinsinni nati yaasa baaraw bɛɛ lajɛlen ko ni olu bɛ se ka kɛ sabatifɛn ye ko min ye dunko juguya o ta sira ye minisiri a ka ɲɛfɔliw la sa a y'a yira l'essor kɔnɔ ko a bɛ waati bɔ min ye Mali jamana ye sa ko da bɛ min ye dunko juguya tagabolow la a kiriko o bunakun kan hali ni k'a sɔrɔ gɛlɛya caman bɛ yen ko olu sɔrɔla la ko bari ko jamana kɔnɔden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka seereya kan k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi min ye dunko juguya ye o kɛlɛ kɔni ko o daminɛ bɛ fo k'a fɔ k'a daminɛ bɛ camancɛ fanga maaw fɛ ko o waleya bɛɛ lajɛlen fana kɔnɔna la sa sariyaw bɛ sariyaw sanfɛ ko sariyasow bɛ sariyaw sanfɛ o hakilina de kɔnɔna la min ye minisiri ye k'a yira sa k'a fɔ ko tagabolo caman bɛ yen kiriko bunakun kan olu bɛna yɛlɛma yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ kow la a da sera waleya wɛrɛ ma koyi min ye cybercriminalité i n'a fɔ l'essor bɛ k'a fɔ cogoya min na k'a yira k'a fɔ ko cybercriminalité fana n'i y'o jateminɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔ minisiri ka ɲɛfɔli don ko gɛlɛya caman tun bɛ nin yɔrɔ in na majɛw b'a la majɛ minnu ni a tun bɛ kiriko yɛrɛ ka o besi basa ko bari san kura in okumu kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni fɛɛrɛ minnu n'u k'u ye olu kuntigɛ san tɛmɛnlen in kɔnɔna la san kura in kɔnɔ ko o bɛna kɛ baara sinsinnen baara min n'a bɛ kɛ dafali baara ye Namori Kuyate ale ka fasiri don an y'a bɔ l'essor kɔnɔna la faso ka gafe b'a aw bonya b'a la. An bɛ to ale l'essor kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la koyi o ti dɔ wɛrɛ min ye an ka premier ministre ye ale Jabala n'o ye primature ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye commission belebeleba ye min n'a bɛ wele ko commission d'organisation des états généraux de l'éducation o ti dɔ wɛrɛ koyi a jirala k'a fɔ ko wagati tagabolo kɔnɔna la sa min ye kalan tagasiraw ye sa jɛkulu belebeleba ka sigi jɛkulu min n'o bɛna kɛ sababu ye sa ɲɔgɔn sɔrɔ belebeleba dɔ ni jamana b'a k'o labɛn min ye kalanko yɛrɛ bunakun kan olu ka tagabolow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ cogo min na ko o jɛkulu belebeleba in sa ko olu ni premier ministre de ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye docteur Choguel Kokala Mayiga a yɛrɛ Jabala la a ka ministeriso la n'o ye primature ye ko da donna waleya caman
kɔnɔna la waleya minnu kɔnɔna la sa ko ni i n'a fɔ gafe bɛ k'a yira cogo min ko Choguel Kokala Mayiga ni ale ye premier ministre ye ko nin baara in kɛra tɛnɛn tɛmɛlen janvier kalo tile 8 san 2024 ko a y'a yira commission d'organisation maaw la Choguel ko don ko don nataw kɔnɔna la sa wulikajɔ ni wulikajɔw ko olu bɛna kɛ kosɛbɛ yaasa min ye nin jɛkulu in ka baaraw ye sa olu bɛ se ka lakodɔn jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛ cogo min yanni waleyaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ko a ɲɛmaaba commission in ɲɛmaaba ni o ye Amadou Sy Sabane ni ale yɛrɛ ye ministre min ni a bɛ min ye kalankow bɛɛ lajɛlen kunna ko a y'a yira sa k'a fɔ ko jɛya waleyaw minnu ni olu bɛ ka ɲɛɲini kalanko tagabolo kɔnɔna la k'a tɛ sabati cogo si la ni kalan ɲɛmaaw ni olu bɛɛ lajɛlen ma se ka jɛ n'a ye ka u da don kalanko yɛrɛ tagabolo la k'a bi waati jan bɔ sa min ye Mali kalanko ye ko bisibasa caman b'a kɔnɔ ko a sera sa o baaraw de ka ɲɔngiri ka kɛɲɛ ni ministre ka ɲɛfɔli ye ko a y'a yira sa k'a fɔ ko commission min ni o sigilen filɛ nin ye an bɛ don min na i ko bi ko o commission in danaya de tan bɛ k'a da u kan baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakilen cogoya minnu na yanni état généraux ninnu yɛrɛ baarabaw ni olu bɛ daminɛ o b'a yira k'a fɔ ko jɛkulu min ni o sigi fɛ ko min ye ɲɛbila baaraw ye i n'a fɔ lesɔrɔ bɛ k'a fɔ cogo min ko u ni o wulikajɔw de bɛ ɲɔgɔn na o baara kelen in ne kɔnɔna la sa ko min ye premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga ko a y'a yira lesɔrɔ kɔnɔ u ka bi bɔli la ko premier ministre a y'a yira nin jɛkulu in maaw la k'a fɔ ko danaya min dar'u kan u k'u jilaja cogo bɛɛ lajɛlen na k'a minɛn fa ko sigikafɔ o de ye damu ye o de kama o siraw bɛ ɲinini an bɛ don min na i ko bi o hokumu kelen in kɔnɔ min ye commission min ni o sigi bɛ o ɲɛmaaw olu fana ye u ka danaya ka o kurakuraya ka taa cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw kan ko k'a yira u la sa k'a fɔ k'u ye danaya min fɔlɔfɔlɔ ka o ta k'o sɛgɛri ka ɲɛsin olu ma ko u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen k'a la k'u yɛrɛ ye baara daminɛ ka ban ko ye ko k'a sababuya kɛ min ye waati ni waati ye ko u bɛ wulikajɔ la ka se min ye kalanden somɔgɔw ma ka se karamɔgɔw ma fo ka na se kalandenw yɛrɛ ma yanni kow bɛ se ka sigi sen kan pepewu cogo min ko o waleya minnu ni u b'o olu la kaban ko o de bɛna kɛ sababu ye sa Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na lajɛ min ni o b'a ka fɔ ko ni o sera kaban baaraw bɛ se ka kɛ sabati fɛn ye o baara kelen in kɔnɔ min ye premier ministre i n'a fɔ lesɔrɔ a b'a fɔ la cogoya min na sa nin ɲɔgɔn ye ba in kɛnɛ kan primature la ko a ye baara kura wɛrɛ ta ka o kalifa min ye commission maaw la k'o ti dɔ wɛrɛ ye koyi min ye kalandenw ka jɛkulu belebeleba min ni o bɛ yen nɔ ko ka fɛɛrɛ ɲini o kalandenw ka jɛkulu in o kana kɛ kɛrɛfɛden a ko kɔnɔ cogo si la k'a sababuya kɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛsinen olu de ma o hakilina min ni premier ministre ni a y'o bɔ ka bin ko jɛkulu maaw y'a yira sa k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a fɔ a ye hakilina min fɔ ko hakilina belebeleba don tɛmɛlenw kɔnɔna la k'u yɛrɛ miirila la ko ye ko wa ko don nataw kɔnɔ u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi yaasa min ye nin jɛkuluba in kɔnɔna la n'o ye commission d'organisation ye sa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka y'a la Mali kalanko a bɛ kɛ sabati fɛn cogoya minnu na état généraux min ni o bɛ kɔnɔlen jaabi min n'o bɛ kɔnɔlen état généraux ninnu tagabolo kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sabati fɛn cogoya min na kibaruya an y'a bɔ lesɔrɔ kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An b'i bɔ lesɔrɔ kɔnɔ k'a ɲɛsin les échos welewele ma kɛ les échos welewele a fana kumana bi ko ye a ka bi bɔli la sa a da bɛ waleya belebeleba fila la a y'a yira sa k'a fɔ ko ministre min ni ale bɛ refondation kunna Mali la sa ko ale ye wulikajɔ dɔ kɛ n'o ye Ikasa Mayiga ye ko a ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la sa n'a y'a yira k'a fɔ ko min ye nin a ka ministre so ye refondation tagabolo kɔnɔna la sa Mali la k'an bɛ don min na i ko bi sa ko baara caman ko o kɛra n'a bɛ wele ko effort considérable ko bari halisa majɛ dama dama bɛ yen nɔ majɛ minnu i n'a fɔ les échos welewele u b'a fɔ la cogoya min na u y'a yira sa k'a fɔ ko ministre Ibrahim Ikasa Mayiga ko a ye baara in bɛɛ lajɛlen ta san tɛmɛlen kɔnɔna la sa ko maa minnu ni olu tun bɛ ale ka bolo kan a ka ministre so kɔnɔna la fo ka na se maa wɛrɛw ma minnu n'u da donna kɛrɛnkɛrɛnnenya la refondation o tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a ye bonyamasegin belebeleba kɛ u ye ko k'a yira k'a fɔ awɔ u bɛ wulikajɔ min na yaasa Mali a ka yɛlɛma hɔrɔnya o bɛ se ka segin a ma pepewu cogo min ko caman kɛra o la hali ni k'a sɔrɔ ko majɛ damadamaw olu bɛ yen nɔ halisa ko min ye professeur Ikasa Mayiga ye ko a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la san kura hukumu kama don ko a y'a yira les échos welewele u ka ɲɛfɔli la ko a ye foli belebeleba ta ka ɲɛsin min ye maa caman ma maa minnu ni a yɛrɛ ye olu sugandi ka u ɲɛfɔ ko ye k'a yira k'a fɔ ko min ye secrétaire général min ni o bɛ département kɔnɔna la n'o ye Abraham
n'o ye Abraham Bengali ye ko wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la a y'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔ yaasa min ye wulikajɔ ninnu ye olu bɛ se ka sabati cogoya minnu na a ka jɛkulu kɔnɔ ko o wulikajɔw fana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a tɛna se ka bɛɛ lajɛlen sugandi ka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔ ko bari a ka minisiriso kɔnɔna la maa caman de bɛ yen minnu ye wulikajɔ kɛ yaasa min ye jamana ka refondation o baaraw bɛ se ka sabati ko o kun min ni o bɔlen don i n'a fɔ les Échos welewele u b'a fɔ la cogo min ko Ikasa Mayiga a ka kuma don ko a y'a yira k'a fɔ ko o kun min ni o bɔn bɛ ko an bɛ don min na i ko bi k'a tɛ maajɛ ye maa si ma a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko jamana ko a bɛ dɔnsen kura kan dɔnsen kura min ko ni siga tɛ min na fefefefewu mais a bɛ se k'a fɔ ko wulikajɔ do wulikajɔ min ni a bɛ ka taga ɲɛ ka o kofɔ ko a seereya belebeleba dɔ o ti dɔ wɛrɛ ye koyi n'i ye jamana in jateminɛ ko olu bɛna don min n'o ye camancɛ fanga maaw ye ko u bɛna don min jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na sa ko n'i y'a jateminɛ ko maaw k'u farafaralen don o farafarali min ni o tun bɛ yen nɔ k'a kɛra sababu ye sa min ye refondation yɛrɛ hakilina o ka sigi o ko de kɔnɔna la an ka segin an yɛrɛ ma min ni o baaraw ni olu sabatira an bɛ don min na i ko bi k'a nana kɛ sababu ye sa maa caman kɔni bɛ yen hali n'an tɛ se k'a fɔ minisiri ka ɲɛfɔli la sa k'a tɛ se k'a fɔ cogo si la k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɛra sabatifɛn ye ka ban ko bari siga tɛ min na o ye k'a yira k'a fɔ ko baara caman bɛ yen nɔ olu sabatira ko o hakilina de kɔnɔna la min ye diinɛ tigilamaw ye Mali kɔnɔna la diinɛ sugu o sugu bɛ yen nɔ ko n'i y'a jateminɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔ a ka minisiriso ni o diinɛ tigilamaw sigira ka baro kɛnɛ sigi yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka baara dɔn cogoya minnu na ko min ye parti politiques ye min ye jamana kɔnɔdenw ye fo ka na se société civile ma ko ani olu bɛɛ lajɛlen jɛra a ka minisiriso o jabala kɔnɔna la wulikajɔw kɔnɔna la ko waati dɔw la u bɛ wele bila o maaw ma u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minisiriso ninnu kɔnɔ yaasa ka taa baaraw kɛ wa waati dɔw yɛrɛ la ko minisiriso yɛrɛ maaw bɛ u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ ka taa nin maa ninnu sɛgɛrɛ u sigiyɔrɔw la ko laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye koyi baara minnu ni o kalifan bɛ ale ka minisiriso la n'o ye ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ dɔn maliyɛnya ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yaasa birikini min ni o bɛ Mali koko jɛ o biriki o bɛ se ka gun o kɔnɔ cogoya minnu na ko o waleyaw o de bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi minisiri Ikasa Mayiga a ka fɔ la les Échos kɔnɔ ko wulikajɔ caman bɛ yen minnu halisa ni o tɔ tora ko bari min kɛra o ka bon kosɛbɛ ni min tora ko b'a yira k'a fɔ ko ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen sɔnna ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ siraw bɛ nɔgɔya ko san kura min ni an bɛ ka don o kɔnɔna la ko wulikajɔ caman bɛ yen wulikajɔ minnu ni ale ka minisiriso n'o ye refondation de l'État o tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko n'u bɛna olu sabati Fasiri Sar ka fasiri don an y'a bɔ les Échos welewele kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale les Échos welewele kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la ko ye o ti dɔ wɛrɛ ko ye ko minisiri min ni ale bɛ taga ni ka segin kow bɛɛ lajɛlen kunna n'o ye transport ye ko a y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la minisiri jumɛn ko don madame Danbele Madina Sisoko ko a ye foli belebeleba de ta ka ɲɛsin min ye sirabakanmaw bɛɛ lajɛlen ma minisiriso min n'o kalifan bɛ ale la a ka hukumu kɔnɔ ko bari k'a kɛmɛ k'a yira sa k'a fɔ ko a tɛna mɛn bilen ko min ye permis de conduire biométrique ko o waleyaw bɛna sabati Mali kɔnɔna la ani numérisation ko o waleya min ni minisiri Madina Danbele n'a y'o kibaruya bɔ ka bin k'a yira sa ko min ye nin permis tagabolo ye sa ko a wajibiyan bɛɛ de a bɛna kɛ sababu ye sa ko min ye taga ni ka segin sira caman ye o bɛ se ka nɔgɔya maliyɛnw bɛɛ lajɛlen kan a y'a yira a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la i n'a fɔ les Échos welewele u b'a fɔ la cogoya min na ko nin waleya in yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye sa ko min ye taga ni ka segin caman ye o bɛ dabila min ye permis kow n'a ɲɔgɔnnaw tagabolo kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ n'a kɛra carte biométrique sira fɛ sa ko sira caman bɛ yen nɔ olu bɛ faamuya a la i ka permis yira n na i ka na i ka permis yira n na ko caman bɛ bɔ o ko la ko n'i y'a jateminɛ ko kibaruya caman bɛ yen kibaruya minnu ni olu ye majɛ ye an ka bi permis ninnu tagabolo kɔnɔna la ko ni permis n'u kɛra numérisation hakilina kɔnɔna la sa k'u informatiser ko a bɛna kɛ sababu ye baara caman bɛ yen olu bɛ nɔgɔya permis ko tagabolo la ministre de transport min ni o bɛ Mali kɔnɔna la et des infrastructures an bɛ don min na i ko bi madame Danbele Madina Sisoko ale ka ɲɛfɔli don ko a y'a fara kumaw kan koyi a y'a yira min ye les Échos welewele u ka bi bɔli don ko min ye bolifɛnbatigiw ye n'o ye engin gros porteurs fo ka na se min ye maa wɛrɛw ma ko nin bɛɛ lajɛlen sen b'a la ko k'a sababuya kɛ ɲininkali de tɛnkura la ko yala mobilibatigi minnu ni olu bɛ yen nɔ maaw ka jateminɛ la sa k'a ye k'a fɔ ko mantɔrɔ caman bɛ yen sirabakanboli la ko olu bɛ o lase maaw ma minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko bolifɛntigi bɛɛ lajɛlen de ko don maa o maa ni
ni o ka baara bɛ ɲɛsinin bolifɛn ko ma min ye permis tagabolow kɔnɔna ye san kura nata kɔnɔ sa ko fɛɛrɛ caman de bɛ fɛɛrɛ minnu n'u bɛna olu sigi sen kan yaasa majɛ ni majɛ minnu ni o bɛ yen nɔ o bɛ se ka ban cogoya min na ka kɛɲɛ ni min ye minisiri ka ɲɛfɔli ye les échos welewele kɔnɔna la Mori Keyita ale ka fasiri don aw bonya b'a la. N'an bɔra les échos welewele kɔnɔ an b'a ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ Nouvelle Horizon ale fana ye bɔli kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko nin tɛ kibaruya dumanba ye ko k'a sababuya kɛ don tɛmɛnen kɔnɔna la sa da k'u donna la k'a yira k'a fɔ ko min ye tarata janvier kalo tile 4 san 2024 ko min ye maa jugu dɔw ye sa ko olu ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min n'u y'a ta ka min ye karamɔgɔba dɔ sɛgɛrɛ sa n'a bɛ wele ko Saka Kumare fo ka na se min ye Lasine Tarawele ma ni maa fila bɛɛ lajɛlen tun ye karamɔgɔw ye kalanso dɔ kɔnɔ kalanso minnu ni u dɔ lakodɔnnen don sanfɛ kalanso ko maa juguw y'u jaso ka taa n'u ye an bɛ don min na i ko bisa ko tare ko bɛ se ka fɔ a ko la koyi ko k'a sababuya kɛ ko kununko yɛrɛ sa ko maa juguw u y'u labila koyi ko ka nin waleya bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ Nouvelle Horizon b'a fɔ la cogo min k'a sabatira ka kɛɲɛ ni min ye minisiri min ni o ye Amadou Sy Sabane ale ka wulikajɔw kɔnɔna la ko kibaruya o bɔra ka bin kununko wulada yɛrɛ fɛ koyi ko k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Saka Kumare ni ale ye directeur d'école ka ɲɛsin Lasine Tarawele ale a ka danga ye n'o ye adjoint sa olu minnu k'u jasora maa juguw fɛ ko communiqué dɔ kɔnɔna la sa minisiri a y'a yira k'a fɔ ko nin maa fila bɛɛ lajɛlen ko u ye fiɲɛ sɔrɔ koyi ko u labilala ka bɔ maa juguw bolo ka kɛɲɛ ni min ye négociation tagabolo kɔnɔna ye ko a waleya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i n'a fɔ Nouvelle Horizon u b'a fɔ la cogoya min na sa ko minisiri y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ de kɛra a ko kɔnɔ maa caman da donna a ko la ko an bɛ don min na i ko bi nin maa fila min ye Saka Kumare ka na se Lasine Tarawele ma ko tɔɔrɔ si t'u la wa u labilala ka bɔ maa juguw bolo wa labilali in kɛra hukumu minnu kɔnɔna la sa gafe ka ɲɛfɔli la da ma don o waleyaw bɛɛ lajɛlen na ko bari nin n'a ɲɔgɔnna tagabolow kɔnɔna la sa min ye gafe ye u kɛmɛ ka gɔri turu a kan ko nin bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ min ye lakana ye halisa banbali belebeleba o kan ka kɛ o la camancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ yaasa nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw olu bɛ se ka ban pepewu min ye enlèvement n'a ɲɔgɔnnaw ye ko an bɛ don min na i ko bi n'i ye jamana in jateminɛ min ye Mali kɔnɔna ye sa ko groupe armé minnu bɛ jamana kɔnɔna la ni olu bɛ wele ko groupe armé non identifié o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi maramafɛnw b'u bolo bari u ma lakodɔn ko a bɛna fɔ ko o ka can dɔɔni ko jateminɛ belebeleba kan ka ye o ko la yaasa jamana kana na kɛ kunfɛtaga ye min ye min ja o k'o kɛ i n'a fɔ Nouvelle Horizon u b'a fɔ la cogoya min na min kɔni bɛ yen sa ni gɔri bɛ se ka turu o kan o tɛ dɔwɛrɛ min ye Saka Kumare ale ni Lasine Tarawele minnu k'u bɛ maa juguw bolo u don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko olu ye fiɲɛbɔda sɔrɔ an b'a fɔ n ko tare ala k'u kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. E ko nin yɛrɛ a tɛ bi fasiriw datugu fasiri minnu n'an y'u sɔrɔ ka se ka an da don a kɔnɔ kumaw la an y'o de fɔ Joliba TV News ani Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw mana gafe minnu cari nanzarakan na an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ ka olu bamayɛlɛmaw ye todunkan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ sa min ye jɛ ka baara ye o de ɲɔgɔn ɲɛ bɛ an fɛ yan nɔ sa an y'a fɔ arajo fan fɛ min ye Musa Sanogo ye ale tun bɛ yen nɔ tele fan fɛ Augustin Esubihi a n'a ka cɛdenw fo ka na se an balimamusow ma sa min ye Salimata Ouedraogo ye an bɛ foli kurakuraya ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen ka sababuya kɛ i y'a mɛn i doniba t'a la binba de b'i la o hakilina kelen in kɔnɔna la sa ka foli k'a di aw yɛrɛ ma aw minnu b'an filɛ su fara tile kan aw minnu b'an lamɛn su fara tile kan an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔna la aw tulo garisɛgɛ a n'aw ɲɛw garisɛgɛ kun ye min ye kunnafoni gafew tagabolo kɔnɔna ye bi o de ye nin ye an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye Ala ka tile hɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashon ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashon k'aw ye togo ɲɛ. Infashon ni aw mago bɛ qualité la.